Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala Muhammad wa Abdullah. An ka foli bɛ Chérifila TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen nin wagati in na. Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ bi an b'an ka jamukan kɛnɛ kan n'o de ye sunkalo walanda. Sunkalo kɔnɔna la an bɛ wuli ka se an ka malimatuw ma. An bɛ dɔw fɛnɛ bisimila an fɛ yen nɔ ka se ka kuma sunkalo kɔnɔna kow kan. Walasa an bɛ se k'an ka sunkalo kɛ lafiya la cogoya min na. O de hukumu kɔnɔna la bi an wulila ka se an ka seda ma ani an ka malimatu n'o de ye Mariam Diaye. Ale ye la relève du Abnau Duwatu Ansari Din. Cɛ minnu ka dulokiw bɔ ka tugu an karamɔgɔ se Cherif Usmane Madara Haidara nɔfɛ k'u b'a dɛmɛ u ni ka nafolo la olu denw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu perezantibalu. Seyda salamualeykum. Waaleykum salam wa rahmatulah. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen, an b'a la tan. Alhamdulillah. I nana an ka wele jaabi a diyara n ye. D'abord n ye fo di a lase lajɛbagaw ma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim ajma'in. O la an bɛ an lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin wagati in na Chérifila TV kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. An ka foli belebeleba an b'o ɲɛsin an ka guide ma n'o de ye Papa Bonheur ye. Karamɔgɔ min y'an bɔ dibi la ani k'an bila yelen na. Karamɔgɔ min y'anw kɛ dugadenw ye. Karamɔgɔ min y'anw mansaw kɛ furulabatolaw ye n'o de ye Alimul Alama ye. Shamsul Huda Nuru Doja Aseyid Cherif Usmane Madara Haidara. An bɛ dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ. Sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo, Ala k'o d'a n'a ka denbaya ma. Jugu tɛ ban mɔgɔ la, Ala kana jugu se o la. Ala k'a s'a yɛrɛ kɔrɔ, Ala kana siri danfɛn na. O la Seyida i ka nin folila a sanuba in kɔfɛ n'Ala sɔnna bi an bɛna baro kɛ min kan o de ye suguri ye. Sunkalo la suguri min bɛ dun walasa ka se ka su timɛ a ɲuman la cogoya min na. O la Seyida suguri yɛrɛ ye mun ye? Alhamdulillah Seyida i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. An b'a fɔ suguri da teliya kojugu de y'a kɛ suguri ye. Sinon arabukan na a suhur. Fɔtogoya fila de b'a la arabukan na. N'an y'a kɛ bidɔn misin komi a suhur. O ye i n'a fɔ jama bɛ mun fɔ suguri. Bon fɔtogoya filanan o ye a sahur. A bɛɛ n'a a kɔrɔ de don. Fɔtogoya fila de bɛ suguri la. N'an y'a ta a suhur o bɛ kɔrɔ min di o de ye ka dumuni kɛ su laban na walima ka dumuni kɛ dugujɛda kuma. A sahur ale kɔrɔ dumuni min yɛrɛ bɛ kɛ o dumuni de tɔgɔ ye a sahur ye. Mais bi an ka walanda bi a suhur de kan. Dɔnnibagaw ka bɛnkan na i n'a fɔ Imam Nawawi ani Ibnul Asir olu ka bɛnkan y'a jira kɔrɔ maanamuru min yɛrɛ b'a la arabukan yɛrɛ nasira yɛrɛ fɛ a suhur o de ye ka dumuni kɛ su laban na walima dugujɛda kuma la. O faamuyara. An ka ɲininkali filanan de ye min ye o de ye suguri a kiti ye jumɛn ye su kɔnɔna la ani a wagati kɛrɛnkɛrɛnlen ye wagati jumɛn ye su kɔnɔna la. Wagati k'i bɛ suguri dun k'i bɛ se ka sun kɛ ni a ye. Alhamdulillah Seyida n'i ko suguri kiti diinɛ na n b'a fɔ o nafa ka bon kosɛbɛ. N'i y'a mɛn suguri mustahabu de don diinɛ kɔnɔna na. O kɔrɔ wajibi tɛ. Ni mɔgɔ min ma suguri dun jurumu t'i kan na i ka sun ka ɲi wa i bɛ a baraji dafalen sɔrɔ. Dɔnnibagaw ka bɛnkan na wajibi tɛ. Mais ni fana ye suguri dun i bɛ baraji sɔrɔ en même temps i b'i ka sun fana ni baraji sɔrɔ. Mais silamɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ suguri kɔni wajibi tɛ. N'i m'a dun a tɛ foyi tiɲɛ sun ye. Voilà. Faamuyali sɔrɔ o la. Suguri nafa jumɛn yɛrɛ de bɛ suguri la? Sunbagatɔ ka sun kɔnɔna la an da minɛ suguri dun ma fo ka taa se suntigɛ ma. Yala a bɛ nafa jumɛn ɲɛ adamaden farikolo la fo ka taa se i ka sun yɛrɛ kɔnɔna ma? Alhamdulillah n'i ye suguri nafa ɲininkali kɛ o ye ɲininkaliba ye. Mais yan'an ka se yen nɔ i tun ye ɲininkali kɛ suguri wagati la. Voilà i n'a fɔ an ka kuma daminɛ na an y'a fɔ cogo min suguri su laban dumuni ye don. Komi wagati dɔ de b'a to dumuni bɛ kɛ suguri ye. Voilà donc an bɛ kuma wagati in kan yan'an ka nafa fɔ. Suguri b'a daminɛ su kilancɛ la ka taa bila
fayiri kɛnɛ cili la dɔnnibagaw ka bɛnkan na i n'a fɔ kuranɛ b'a f'i ye cogo min kama qala Allahu ta'ala kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswad minal fajr ko aw ka dumuni kɛ aw ka ji min fɔ bangeli ka taa kɛ aw ye gari jɛman ni gari finman o fila farafansiyali i b'o dɔn wagati min na i bɛ se ka dumuni jɔ o wagati o bɛ n'a fɔ an b'a fɔ wagati min ma sisan ko salatu bilali parce que i b'a dɔn wagati min na ko gari jɛman ye nin gari finman ye nin o b'a sɔrɔ dugu bɛ ɲini ka jɛ dɔɔni kuranɛ b'a f'i ye ten dɔnnibaga dɔw fɛnɛ ala kumakan na suratul bagara aya 187 o bɛ yen nɔ dɔnnibaga dɔw fɛnɛ b'a yira k'a fɔ ko suguri i bɛ se ka kuranɛ aya 50 kalan wagati min kɔnɔna na ka taa sɔrɔ dugu ma jɛ kɛnɛ ma ci ko wagati de ye suguri dun kuma ye dɔnnibaga dɔw 50 kalan sɔrɔ kɛnɛ ma ci wagati min kɔnɔna na i se ka suguri dun wala dɔnnibaga dɔw ka bɛnkan fɛnɛ y'o yira alhamdulilayi sisan an bɛna suguri nafa de la komi i y'o ɲininkali fana kɛ an b'a fɔ nafaba de bɛ suguri la parce que fɛn o fɛn la bɛ diinɛ kɔnɔna na i k'a dɔn fu tɛ kunfɛ ko tɛ diinɛ kɔnɔna na a bɛɛ bɛ kɛ kun dɔ de kama an bɛ se ka nafa min fɔ suguri la suguri nafa dɔ ye itiba usunna sunna nɔfɛ tuguli ka d'a kan an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye kira ye suguri dun ni mɔgɔ min ye suguri dun a bɛ n'a fɔ i bɛ ka an kuntigi Muhamadu ladege a nafa dɔ fɛnɛ ye jumɛn ye a suhuri baraka suguri ye barika de ka d'a kan kira ka kuma dɔw bɛ yen kisi ni nɛɛma b'a ye a b'a fɔ tasaharu fa inna fi suhuri barakata k'i k'a dɔn a ye suguri dun sabula barika de bɛ suguri la barika bɛ fɛn fɛn na silamɛw kan k'o kɛ et puis barika bɛ fɛn o fɛn na kira ye an yamaruya ni fɛn o fɛn kɛli silamɛ kelen-kelenna kan ka ɲini k'o kɛ a nafa dɔ fɛnɛ ye jumɛn ye an yɛrɛ ka adamadenya kɔnɔna na suguri b'i dɛmɛ i bɛ se ka sun ka jɔ i bɛ se ka sun k'i ka baara kɛ k'a sɔrɔ sun ma digi i yɛrɛ ninkun na a bɛ se k'i kisi ka bɔ sun kɔngɔ gɛlɛn ma ani sun minɔgɔ gɛlɛn suguri bɛ se k'i nafa dɔ ye jumɛn ye a bɛ se k'i dɛmɛ ka alabato timɛ i bolo ka a sinsin i bolo suguri tɛ wajibi i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na mɛ a b'i dɛmɛ sun na kosɛbɛ i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama an filɛ wagati min na tile ka farin funteni ka bon donc mɔgɔ min ye suguri dun ani mɔgɔ min ma suguri dun o tɛ kelen parce que farikolo mago bɛ jɔ dumuni na kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ ma farikolo mago bɛ jɔ ji la kosɛbɛ e min ye dumuni kɛ debi sufɛ ani mɔgɔ min ye dumuni kɛ dugujɛda fɛ yɔrɔ ni mɔgɔ kan ka dɛsɛ mun ye dumuni kɛ sufɛla fɛ o dɛsɛ ka di ka tɛmɛ mun y'a dun laban na o la bɛɛ lajɛlen kan ka suguri dun nafa dɔ fɛnɛ ye jumɛn ye suguri bɛ se ka kɛ sababu ye i ɲinɛna i ka sun ŋaniya kɔ k'i da i mana wuli suguri dun na a bɛ se k'i hakili lajigin o la i b'i ka ŋaniya sigi parce que n'i y'a mɛn sun ŋaniya de don i bɛ segin k'i ka ŋaniya kurakura wagati yɛrɛ taabolo cogoya kama an bɛ se k'a nafa jɔ nin yɔrɔ la sinon nafaba de b'a la a wasara kira ye mɔgɔw yamaruya n'a kɛli ka mɔgɔw su ka kɛ a kɛli kan o dama wasara suguri nafa la alhamdulillah sera bɔra k'a fɔ cogoya min na ni kira ye mɔgɔw bila fɛn tɛ na o b'a yira k'a fɔ nafa b'o la wa baraji b'o la se de ye kuma kɔnɔna la i ko suguri wagati ye su tilancɛ ka na dugu jɛda la sani fajiri seli cɛ yala mɔgɔ dɔw dɔkitɛriw b'u kɔse dumuni yɛlɛmani cogo posɔn na i ka dumuni kɛ tɛ su da i n'a fɔ 23h wagati walasa i se ka lafiya journée kɔnɔ cogoya min na yala o bɛ da alhamdulilayi baasi t'o la silamɛya ye nɔgɔya diinɛ de ye silamɛya bɛ toujours ka jɔn lafiya de gɛlɛya tɛ ni o de ka ɲi i ka santé ma ko dɔkitɛri y'o de yira i la donc i bɛ taga ni dɔkitɛri ka conseil ye i n'a fɔ dɔkitɛri y'a conseil dɔw kun k'u kana sun n'a b'o cogoya la e fana kan ka kafara min bɔ i b'o de ɲini k'o bɔ i bɛ sun bila parce que nɔgɔya diinɛ de don a ma dabɔ gɛlɛya kama ni dɔkitɛri y'a yira k'i ka suguri dun 23h hali n'a ko 22h donc i bɛ se k'i ta dun o la i bɛ sun cogo min na n'a bɛ nɔgɔya i ma i bɛ dɔkitɛri lamɛn baasi ma foyi t'o la. Ayiwa o faamuyala n'i y'a mɛn ko suguri dumuni dɔ de don fɛn dɔw de don labɛn dɔw de bɛ k'a la yala
an balimamusow an'an ba minnu bɛ wuli dugu tilama fɛ ka suguri labɛn ka bila sundonnaw ɲɛ. Silamɛtiya jumɛn b'u de ye mɔgɔ tɔw kan ani baraji jumɛn de b'u ye ni sunkaloba in kɔnɔna la ka da u ka wulikajɔw kan an'u bɛ effort minnu furu ni ka sɛgɛn minnu kɛ mɔgɔw lakɛli kama. B'a dɔn jɔyɔrɔba bɛ sɔrɔ olu ye. Yala i se k'i da don o la k'o walawala an ye wa Seyda? Alhamdulilayi Seyda, n'i ko ko fusamantiya min bɛ suguri labɛnbagaw ye a ka ca la an balakaw de bɛ suguri labɛn an fɛ yan nɔ. An b'a fɔ fusamantiyaba de b'u ye. An bɔra ka nafa fɛn fɛn fɔ suguri la sisan an bɛ se k'a fɔ o bɛɛ ye an balakaw ka fusamantiya ye. Ka da mun kan an y'a fɔ an ka kuma daminɛ na ko suguri su laban dumuni de don. O su laban in na dɔ de sɔnna k'a ka sunɔgɔ tiɲɛ k'a ka temps bɛɛ perdre k'a ka occupation bɛɛ bɛn o dumuni dilanni ma. Yɔrɔ n'i y'a mɛn suguri tobibagaw de don. An b'a f'u ye k'u ka da la ko baraji b'u ye nafa b'u ye Ala yɛrɛ bɛ se ka nafa min fɔ sinon jɔn tɛ se k'a fɔ ka se a dan na. Ka d'a kan yani an ka suguri yɛrɛ ta fɔlɔ f'an balakaw ka fɛn dɔ dɔn. N'i kɛra furumuso ye i bɛ baara o baara kɛ cɛlasigi baaraw la a kɛra minɛnko finiko yɔrɔ fura hali n'a kɛra miseli tali de ye k'a bila a nɔ na. N'i bɛ k'a kɛ furu labatoli de kama i bɛ k'a kɛ furucɛ labatoli kama i bɛ k'a kɛ Ala ɲɛda kama ni kɔnɔna jɛlenya ye i k'a dɔn ko baraji de b'o bɛɛ la k'a sɔrɔ hali ni sunkalo tɛ. Surtout o sunkalolama dun Seyda, sunkalo yɛrɛ fan bɛɛ ye baraji ye a barajiw bɛɛ lajɛlen bɛ doublé de. Donc niyɔrɔ b'an balaka ninnu ye dan tɛ niyɔrɔ min na. I b'a kalama bonisi dayɛlɛlen don bɛɛ de ye. Bonisi. Cɛ fara muso kan silamɛ bɛɛ bonisi dayɛlɛlen don bɛɛ ye sunkalo in na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw ta ka bon a la kosɛbɛ. Ni tɔw ta ye 100 ye an b'a fɔ k'an balakaw ta ye 200 ye. Ka d'a kan olu de bɛ suntigɛw labɛn. Seyda, sunkalo in kɔnɔ lafiya tɛ mɔgɔ si ye. Ka d'a kan i kɔngɔtɔ hali n'a fɔra k'i ka sun ka taa baarayɔrɔ la a ma nɔgɔn. Cɛ fara muso kan lafiya tɛ mɔgɔ si ye mais bolofa bɛ muso ta kan. Ka da mun kan e bɛ wuli depuis sɔgɔma i bɛ wuli bɛɛ ɲɛ i bɛ tila ka da bɛɛ kɔfɛ. An b'a fɔ i bɛ wuli dugu tilama fɛ suguri labɛnw na ka suguri labɛn k'a di a dunbagaw ma i yɛrɛ bɛ suguri dun fana i bɛ sun. I bɛ wuli sɔgɔma ka taga sugu la ka nan san i bɛ boli dan bɛɛ de la suntigɛ ka se ka bɛn suntigɛ wagati ma. I bɛna suntigɛ dumuni dilan daminɛ ka surafanaw don o la sun bɛ tigɛ i bɛ nin bɛɛ la e yɛrɛ bɛ sun na walasa i ka dudenw kana na fɔ u jigiya kɔ. Ni n ko ka fɔ u jigiya kɔ bɛɛ ka laɲini de ye suntigɛ kuma n k'a kunbɛn so n ka na sun tigɛ n ka denbaya la bɛɛ ka laɲini y'o ye. Denbaya muso fana ŋaniya de ye n ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n ka sotigikɛ walima n ka dudenw kana n'a sɔrɔ suntigɛ ma labɛn ou bien u kana n'a sɔrɔ fɛnw ka kalan kojugu. I b'a dɔn tuma dɔ la ni sun tigɛra ka sɔrɔ dumuni ninnu ka kalan a bɛ dumuni nege bɛɛ de bɔ i la malgré i tilenna kɔngɔ na. An balakaw b'o boliboliw bɛɛ kɛ an yɛrɛ bɛ sun na o bɛ tila o la an bɛ tila suntigɛ la wagati min na an bɛ seli ka surafana kow daminɛ ka surafanaw labɔ k'a di mɔgɔw ma. An bɛ tila o la wagati min bɛɛ bɛ t'i ka sira fɛ mun b'i seli o b'i seli k'i da mun bɛ nafila seli o bɛ nafila seli k'a da o bɛɛ b'an balakaw sɔrɔ gabugu kɔnɔ suguriko ɲɛɲinini na. O bɛɛ b'an sɔrɔ an ye surafana dun ni minɛn mun ye an b'a essayer k'olu ko walasa ni wulila suguri dun kuma fɛ i kana na taa retard la. U bɛ boliboli min kɛ Ala dɔrɔn de b'a dan dɔn. An bɛ se k'a fɔ sunkalo in yɛrɛ kɔnɔ dɔw tɛ hali 30 minutes ɲuman sunɔgɔ mais u k'a dɔn k'a fɔ ko nafa b'u ye dan tɛ nafa min na baraji b'u ye dan tɛ baraji min na. N'i y'a baraji bɔ k'a yir'u la u b'a fɔ ko hali Ala tun ka san bɛɛ lajɛlen kɛ sunkalo ye. An bɛ se k'a fɔ u bɛ baraji min sɔrɔ u b'u ka sun baraji sɔrɔ u bɛ baara minnu kɛ u b'o baraji sɔrɔ u bɛ suntigɛ dilan ni suguri dilan minnu u b'o baraji sɔrɔ u bɛ mɔgɔ mɔgɔ sun tigɛ n'u bɛ suguri d'u ma u b'o kelen kelenna ka baraji sɔrɔ k'a sɔrɔ fɛn ma b'olu ta la. Ni kira ka hadisa dɔ ye kisi ni nɛɛma b'a ye kira b'a fɔ ko n'i ye jɔn dɔ sun tigɛ i k'a dɔn o tigilamɔgɔ ka baraji ɲɔgɔnna bɛ d'i ma k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ i yɛrɛ ta la. Ni e ye jɔn dɔ dɛmɛ k'a sun dɔ dun yanni sunkalo yɛrɛ tɛ ni e ye jɔn dɔ ladumuni baraji jumɛn bɛ e ye. Yɔrɔ o baraji ka bon kosɛbɛ surtout ka fara sunkalo in kan. U k'a dɔn k'a fɔ baraji b'u ye. An bɛ se ka conseil mun d'u ma u ka courage ta u kana kɛ ten
mi ka nin baara in kɛ mi k'a kɛ ten mi k'a kɛ laada don n tɛ se k'a dabila se wɛrɛ tɛ n ye quoi u k'a kɛ mi ka furu labato mi ka Ala labato mi k'a kɛ sunkalo kama n bɛ se k'o ladilikan de di an balakaw ma i bɛ fɛn fɛn kɛ furuso la surtout ka fara sunkalo kan i k'a dɔn ko ɲuman de don an k'a dɔn fana suguri bɛ suguri la n'i y'a di i ka suguridunnaw ma au lieu que suguri ka ɲɛni kɛ a bɛ se ka k'u ma gɛlɛya ye dumuni bɛ dumuni na i n'a fɔ ni tulu cayara dumuni na a bɛ se ka i kan fiyɛ a bɛ se ka minɔgɔ bila i la donc an yɛrɛ b'a lajɛ n'an ye dumuni jumɛn de tobi an ka suguridunnaw b'o dun kosɛbɛ i yɛrɛ bɛ sun i yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn n'i ye dumuni jumɛn de dun kɔngɔ tɛ n sɛgɛn minɔgɔ tɛ n sɛgɛn an k'an timinadiya olu la ani fana an de bɛ dumuni tobi an de bɛ tila ka wuli ka taa mɔgɔw kunu timinadiya dan don e bɛ wuli heure min na a b'a sɔrɔ i yɛrɛ dusu man di la parce que i b'i ka sunɔgɔ de tiɲɛ ka wuli mais ni an y'a bila an kunna k'an bɛ k'a kɛ Ala kama jɔn bɛ perdre fɛn bɛɛ la f'i bɛ ka fɛn min kɛ Ala kama n'i ye juru don Ala la i b'a dafalen sɔrɔ n'an y'a dɔn k'an bɛ k'a kɛ Ala kama an b'a kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye i bɛ wuli ka taa dɔ lakunu siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 voilà n'i y'a ni dusu ta dɔrɔn a ti ɲɛ donc e k'i timinadiya e ka baraji lajɛ e ka Ala lajɛ e ka furu batoli lajɛ e kana jɔn si lajɛ donc an ka suguri tobi k'a d'u ma ka tila k'u lakunu ni bɛrɛbɛrɛli ni nɛgɛ-nɛgɛli dan bɛɛ ye walasa u ka se ka dumuni kɛ lafiya kɔnɔna na ka fara nisɔndiyaw kan o b'a baraji dafa kosɛbɛ an tɛ se k'o de fɔ an balakaw ye. An ye minɛ sera a kɔnɔna tatali suguri kugun kɔnɔna na hali sisan an balaka dɔw bɛ yen nɔ u bɛ wuli suguri tobi la dɔw bɛ wuli eretariw la ka se ka taga suguri kalama bɔ dɔw fɛnɛ k'a tobi k'a bila a sumalen kojugu a dun tɛ nɔgɔya quoi i ye se ka welekan jumɛn fɔ an balimamusow ye kɔnɔna la. I n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na an k'a dɔn dɔrɔn Ala kama baara de don an kana kɛ ten komi an bɛ ka furu kɛ ou bien an bɛ ka laada de tile an k'a kɛ i n'a fɔ an bɛ k'a kɛ Ala kama baraji ɲini kama furu batoli kama kuma dɔ la ni dumuni ka kalan surtout fajirida fɛ i bɛ wuli wagati min na k'i bɛ dumuni kɛ ni dumuni t'i sagoya la a dun ma nɔgɔ i ma quoi i b'a dɔn an ka sunbaga dɔw bɛ yen olu tɛ surafana yɛrɛ dun an sun bɛ tigɛ ni jimafɛn min ye mɔni ni kangaliba olu b'o dun u jigi da suguri de kan bon n'u nana sɔrɔ suguri ka kalan kojugu tan bɛrɛ dun tɛ yen nɔ a dɔ la u bɛ nana jɛ a kɔ o baraji bɛ dɔgɔya o bɛ dɔ bɔ e ka baraji la parce que a ma diyagoya ka sunjala a ma suguri dun suguri ma a ko k'a b'a dun wagati min na a ka kala n'a ko k'a b'i insister wagati bɛ tɛmɛ ou bien kuma dɔ la dumuni bɛ kɛ tɛrimusu min kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ suma dumuni sumanen fɛnɛ dunni a ma nɔgɔ f'a ka bila hakɛ la voilà donc an kan k'o bɛɛ lajɛlen de jateminɛ an k'a dɔn Ala kama baara de don baraji bi an ye danti baraji minnu na donc walasa an k'an ka baraji dafalen sɔrɔ an k'a kɛ ni nisɔndiya an k'a kɛ a kan ka kɛ kɛcogoya minnu na an k'a ɲini k'a dɔn mun de ka di an ka suguridunnaw ye u bɛ dumuni jumɛn de dun kosɛbɛ i ka to k'o dumuni ninnu tobi ka caya ani i ka to k'o ɲɔgɔnnaw dilan ka caya ni an bɛ sunkalo in baraji dɔn an b'a fɔ k'Ala ka san bɛɛ lajɛlen kɛ sunkalo y'an bolo ka fara a sɛgɛn n'a fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Baraji de ka bon ka tɛmɛ sɛgɛn ninnu kan. An kana kalo kelen lajɛ an bɛ san kalo 11 de kɛ an dalen don sunɔgɔ la wagati min mana i diya i bɛ taa sugu la don dɔ la i ka dumuni bɛ mɔ ka bɛn ni heure ye don dɔ la a tɛ mɔ ka bɛn ni heure ye mais kuma dɔ la a tɛ mɔgɔw tɔɔrɔ parce que an tɛ sun na bɛɛ bɛ ji min bɛɛ bɛ fɛn misɛnnin wɛrɛw dun mais mɔgɔw bɛ sun na f'i ka jateminɛ kɛ ko de la i ka nin bɛɛ jateminɛ kɛ dɔɔni dɔɔni k'a dɔn. Yala mɔgɔ minnu bɛ sunkalo kɔnɔna la u bɛ suw ni alabatow kɛ ani seli ninnu mais minnu bɛ suguri dilan na a dɔw la olu to o masɔrɔ yala baraji minnu bɛ selikɛla ninnu ni nafilakɛla ninnu ye u bɛ min kɛ suguri dilan ni fɛnw na u se k'o baraji ɲɔgɔnna ninnu sɔrɔ. Alhamdulilayi Seyida n bɛ se k'a fɔ suguridilannaw ka baraji ka bon ka tɛmɛ o baraji bɛɛ kan ka d'a kan n'i y'a mɛn i bɛ seli n'i y'a mɛn i bɛ nafila seli dumuni dɔ de b'i kɔnɔ n'i y'a mɛn i bɛ jɔ ko bɔrɔ lankolon tɛ jɔ dɛ donc baraji b'u ye dan tɛ baraji minnu na kuma dɔ la e bɛna miiri ko sunkalo in kɔnɔ wajurukɛlaw bɛ k'a fɔ an ka sarakatiw bɔ ɲumanyaw bɛ ka fɔ e bɛna miiri ne m'o se sɔrɔ k'o kɛ e bɛ dumuni min di jɔnw ma e k'o dumuni lajɛ dɔrɔn e k'o dumuni labɛn ka ɲɛ k'a di Ala ka jɔnw ma minnu bɛna sun u sagoya la
i k'a dɔn o ye sarakatu belebeleba ye. O la Seyida wagati bɛ kɛ a gɛrɛgɛrɛ lase i bɔra baaraw de bɔ yala i bɛ se ka ladilikan jumɛn de fɔ hali sisan ani encouragement jumɛn parce que an balaka dɔw bɛ yen verike dɔw bɛ wuli suguri tobiw la mais dɔw fɛnɛ bɛ olu saliyaw ka bon olu tɛ a ma sɔrɔ i se ka encouragement kuma jumɛn ni ladilikan jumɛn fɔ u ye. Alhamdulilayi Seyida n y'a fɔ cogo min na an k'a dɔn dɔrɔn ko ala kama baara don n'o b'i kunna i tɛ saliya ala kama baara la o i b'ale kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ an ka wagatiw jateminɛ an kana boli boli suntigɛ seliw na ka dumuniw sigi sigi a kalamaw a ma nɔgɔ an ka baaraw kɛ wagati min na a bɛ taa bɛn suguri don kuma ma tɔyi i b'a dɔn an balakaw n'u ko k'u bɛ ko o ko kɛ u b'a kɛ n'a ka di ye ka dumuni bɛn ɛri min ma a bɛ suma ka bɛn mɔgɔw sagoya ma donc an b'o bɛɛ de jateminɛ ka wuli ɛri la kuma dɔ la i bɛ wuli sitanɛ tɛ sɔn i ka wuli mais i yɛrɛ de bɛ i ɲɛ jɔ ala la k'a baraji lajɛ ka wuli. Donc ala kama kow de i bɛ ala lajɛ i se ka a baara ninnu kɛ Seyida o faamuya la folikan laban jumɛn b'i bolo ka se lajɛlibagaw ma ani filɛlibagaw ma. Alhamdulilayi Seyida n b'i yɛrɛ fo i n'i ka kameramaniw n b'aw fo kosɛbɛ aw ka accueil ɲuman na ka chaîne 2 baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka n yɛrɛ ka famille fo n'o ye famille Jaye ani n sigiɲɔgɔn Sebenikɔrɔ. N bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye Ase Sherifu Ahmed Tijani Hayidara ye n'o ye la relève membre ka guide ye ka an ka président fo n'o ye Usumani Tarawele Bani n bɛ la relève membre bɛɛ lajɛlen fo ka an ka la relève membre fo fɔ Ira i bɛɛ lajɛlen fo. Alhamdulilahi rabbil alamin an ka foli bɛ lase chaîne 2 TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn de yamadalen bɛ an na nin wagati in na Mali kɔnɔ fɔ ka se Mali kɔkan ma ni sunkalo walanda jamukan tɛ fɔ aw kɔ sunkalo kɔnɔ an bɛ wuli ka se an ka malimatuw ma ani an ka seedaw ma an bɛ dɔw fɛnɛ bisimila an ka jabala la walasa ka se ka baro kɛ sunkalo kɔnɔna kow kan min bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka silamɛjama bɛ se ka su don nɔgɔya la cogoya min na ka se ka u ka alabatow kɛ nɔgɔya la cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la bi an n'an ka Seyida tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Seyida Mariam Jaye madame Kone ka bɔ Sebenikɔrɔ ni ale ye la relève don Abnau Duwatu Ansari Dine cɛba minnu farala ɲɔgɔn kan k'u ka gulokiw bɔ k'u bɛ an karamɔgɔ a n'a fa Ase Sherifu Usumani Madani Hayidara k'a dɛmɛ ni n'u ka nafolo la a dɔw sar'u kan kan dɔw fana bɛ saya makɔnɔ u kan kan o de hukumu kɔnɔna la an bɔra ka nin jamukan in yira aw la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw b'a ɲɛmadali la Chiri Fila TV la sanga ani wagati bɛɛ aw k'an mɛn sigida nataw la ni ala sɔnna.